nin y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulobaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw duguduguw fo ka taa se kayi a n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association tom dollar amstd ani radio kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin tako fɔlɔ in a bɛ daminɛ nɔvɛmburu kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain shaba min filɛ nin ye lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw a n'a jeninbagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma festival grillade volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni festival grillade volaille a denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew festival grillade volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. En Balma, on est commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission bas. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence min be ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudi claimé ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singadi de ko agence bekeleme ki ka daele ka malion kumbe chuga mina toko ka semenjona o de koson ne miya leini ka fo ibina ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisan ka buli kata agence ben ka fo niya kanu na ka bara tabuli dia toko sebon ikatake nintu ye kuna fuliye anye kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala na ka maka fo commission Allah ka fami ko mandi amma assalamu alaikum. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologira bi bo a soupassement ɲuman denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen no a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalosara ye 2000, primaire ta ye 3000.
complexe scolaire Mamadou Camara dagalen filɛ Banakabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban. Sous le très haut patronage de son Excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Sous le parrainage du général de corps d'armée Ismaël Ouagé, ministre de la réconciliation, de la paix et de la cohésion nationale. Sur l'initiative de l'honorable Abdulmajid Ak Mohamed Ahmed Dinansar Anseri, l'amanokal de Kelantassar est allié. L'Assemblée de Kelantassar et alliés se tiendra à Bamako le 25 octobre 2025 à 9h dans la salle Banzoumana Sissoko du CICB. Thème: cohésion sociale, paix, défense de la patrie. Cette rencontre qui jette les jalons essentiels d'une communauté plus unie, résiliente et prospère réunira des chefs traditionnels, notables, sages et leaders communautaires du Mali et d'Afrique. Tous au CICB ce 25 octobre pour bâtir les fondements d'un Mali un et indivisible. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana ya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyemogo ya ko fenfen ajora joro la kaniso jamogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be Mali kono ani munu sigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenyo ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An tilenna hɛrɛ la, Ala ma su hɛrɛ dira an na aw bɛɛ lajɛlen ma. Fala ye bi ye sibiri su ye. Ni ma fili dɛ. A ma fili ya. Juma tile o kɔni banna kabi Lazara. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Maliyɛnw fala ye k'u fo ni waati in na. Sabula bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔlen bɛɛ lajɛlen tuloma dalen no fɛn mun kan o ye citɛrninw donna wa nka senukaw senu mɔgɔkɔrɔbaw senu maa caman ko u b'a ɲini gouvernement fɛ k'a ɲini polisiw fɛ k'a ɲini wolomasiri tabaw fɛ fala ye senu donda ka bɔ senu ka na Bamakɔ mobili min jɔlen no sira fɛ bi hali ni citɛrninw nana o tɛ se ka tɛmɛ ko ni fɛɛrɛ bɛ se ka taa ɲini o la fɔlɔ yanni ninnu ka don yan ayiwa i b'a dɔn anw ka mɔgɔ b'a fan fila bɛɛ la an ye mobilibatigi ninnu ɲininka ko k'olu ka carburant bannen don ka jɔ ye k'olu kɔni tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ fo taji ka k'a kɔnɔ ko n'o tɛ k'a ka d'olu yɛrɛ k'a ta ka bɔ yen dɛ nka taji de t'u kɔnɔ olu tora aranjɔ de fɛ mobili ninnu tora tancogo in na
donc tajiko in a kuma cayalen no bi fana kosɛbɛ e ko Bamakɔ n'a ka Bamakɔya bɛɛ lajɛlen n t'a dɔn station joli bɛ an yɛrɛ n ka jate ninnu fala ye min maîtriser o bɛ yen nka n tɛ min maîtriser o fana bɛ yen dɛ nka e ko station min dayɛlɛla Bamakɔ a bɛ 20 bɔ a t'o bɔ dɛ o de taji fana sɔrɔtɔ a kɛra kataba 4 ye sisan an bɛ an ka su in na baabu daminɛ ni min ye fala ye o ye wolomasiri tabaw ka gun ka n'a ye an bɛ min fɔlɔ fɔ mɔgɔw ye fala ye armée kun min na a tɛ kuma mɔgɔw b'a fɔ ko armée ye bobo ye a kɔrɔ ka ca kojugu maaninfin yɛrɛ dɔrɔn fala ye n'i k'i b'i fari fan bɛɛ tɔgɔ fɔ i b'i yɛrɛ nɛni min ye sɔrɔdasiw ka gun ka n'a ye lama kɛra tile 2 in na nka an b'a fɔ maaw ye foyi tɛ yen baara n'a kɛcogo don kɛ tɛ maa kɔ wuli ma kɛ maa nɔfɛ baara min bɛ sen na o yɛlɛma ni o taacogo ni o kow kɛcogo de don fala ye n'i ye sɔrɔdasiw ka gungana lajɛ ni e ye kɛlɛdaga dankan ye a fɔ min ma ko chef d'état-major adjoint fala ye e de ni cɛw bɛ ɲɔgɔn kan su ani tile u ka ko bɛɛ lajɛlen min ye sɔrɔdasiw ka taa ni ka seginw bɛɛ lajɛlen o ye e de ye baro kɛlɛtigi ale ye a politikima yɔrɔ de ye a ye nin ɲini ka d'an ma nin ɲini faamaw fɛ taa nin minɛ minisiri la nin fɔ président ye nin kɛ ta o ye ale fala ye nka maa min bɛ sɛgɛn kosɛbɛ o ye chef d'état-major dankan ye daba i ye sunati ye dɛ waati bɛɛ ɲɛmaa bɛɛ bɛ se k'i wele président bɛ se k'i wele premier ministre bɛ se k'i wele i ka ɲɛmaa yɛrɛ o yɛrɛ bɛ se k'i wele yaasa ka se ka kow taabolo falen ani ka kow sigi sen kelen kan u ye kibaruya bila ale ka taa lafiɲɛ dɔɔnin maa kɛnɛ kan na n'o ye bɔbɔkɛ ye Elize tɛ ale b'an ka lasigidenso la Sine ko ale kan na yaasa ka ɲɛmaa danganya k'o kɛ kibaru nɔna fala ye baara in sɔrɔdasi cɛ minnu yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan bi ani laɲini min bɛ senna bi fala ye yɛlɛmali in bɛ ko caman fɔ sɔrɔdasiw yɛrɛ u yɛrɛ ka gun kan n y'o de f'i ɲɛna n ko a kuma bɛɛ tɛ se ka lakali o tɛmɛnen kɔfɛ sécurité militaire ale ni sécurité d'état tɛ kelen ye dɛ n t'a dɔn n'i bɛ to ka mɔgɔ dɔw ye i b'u ye mɔgɔw cɛla telefɔni jamanjan in b'u bolo u bɛ ɲininiw kɛ u bɛ lakɔlɔsiliw kɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ wolomasiri tabaw ka gun ka kɛnɛyara fala ye ni o y'u ka kow ye an'u ka lakɔlɔsiliw ye sécurité militaire in ka baara de bɛnnen don o de ma kosɛbɛ nka ale fana jɔyɔrɔ ka bon kunnafoni ɲini na nka ale ni sécurité d'état tɛ kelen ye sécurité d'état o de kɛra agence ye sisan agence min don fala ye fɔlɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko sécurité d'état tun bɛ se ka taa i minɛ ten nka bi kiiritigɛyɔrɔ b'u fana fɛ yen dɛ maa caman b'a fɔ k'u taara bin mɔgɔw kan k'u y'u minɛ nka maa minnu taara yen u b'a dɔn k'a fɔ ko kiiriso bɛ u yɛrɛ bolo yen sabula maa caman b'a fɔ ko fɛn minnu kɛra aw ka tubabukan in tɔgɔ de ko extrajudiciaire o bɛ fɔ a la tuma caman nka kɔsa in na a yɛrɛ tɔgɔ kɛra agence de sisan a bɔra sécurité d'état la donc baara min bɛ sen na wolomasiri tabaw ka gun kan ka se k'a tɔ dafa fala ye min ye général de brigade Tumani Kone ale yɛrɛ de fana tun ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔ fɛn fɛn bɛ kɛ chef des opérations ale de tun ye o ye u y'ale ta sisan k'a bila armée de terre o chef d'état-major ya la an ye kibaruyaw sɔrɔ cogo min fala ye aw yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ kuma bɛɛ ko yanni Segu dɔrɔn cɛ ko munna ko mɔgɔw bɛ bin mɔgɔw kan ko yanni dugu tɔgɔ di an yɛrɛ famana ka taa yɔrɔ min na Sibi ko mɔgɔw bɛ bin mɔgɔw kan nin bɛɛ ye labɛn min ye yaasa ka se ka ko fana sigi sen kan o baara fana ka se ka kɛ ka ɲɛ maa minnu bɛna wulikajɔ kɛ Segu Sikaso Kucala Kayi Ɲorodi Sahel Nara San Moti ka na olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna sa ka se ka basigi ni lafiya la na o fana tigi sugandira bi fala ye Famuke Kamara garde national mɔgɔ ka chef d'état-major do fala ye n'a y'i ja fɔ ma ko Gawo Dangele Famuke
ale kɔni kɛnɛ kana yɛrɛ de ka di ale ye fala ye n t'a dɔn ni hakili b'a la waati min na a tun bɛ Gawo commandant région militaire la a bɔra yen de ka na kɛ garde mɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ ye bon bi bati in na fana fala ye i tɛ tile 2 tile 3 kɛ k'i m'a mɛn ko Famukɛ taara yɔrɔ dɔ la o hukumu kɔnɔna na garde cɛden minnu b'a bolo sisan ka fara olu kan maa wɛrɛw bɛna d'a ma fana wulikajɔ bɛna sigi sen kan ka kow jateminɛ kɛnɛw kan polisiw bɛ yɔrɔ min gendarmew bɛ yɔrɔ min gardiw bɛ yɔrɔ min armée de terre bɛ yɔrɔ min berete rouge bɛ yɔrɔ min baara fɛn fɛn kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna na ale de ye o ko in kɛrɛnkɛrɛnnen sa u ye o fana tɔgɔra fala ye ko fuga kɛnɛ tilema tɛna bɔ sa wa donc min ye Famukɛ ye ale taara ka bila a ka opération tɔgɔ ye opération spéciale autonome min ka fɛn bɛɛ bɛna na k'a yɛrɛ bolo ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fuga ka kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min maa kana t'i meleke maaw la maaw ka hakilila ka tigɛ taa ni ka seginw ka se ka nɔgɔya minnu bɛ kule la don o don dɔ ka se ka bɔ a la o baara de kalifara Famukɛ bi bi in na fala ye décret min taara ka nin baara in kalifa la décret kɔnɔna fala ye u ko ani musaka ni fɛn o fɛn ka kan o bɛɛ bɛna na d'a ma yaasa ka se ka baara in kɛ ka ɲɛ sɛbɛn in yɛrɛ a tɛgɛnɔ bilara ni octobre kalo in tile 21 nka bi de yamaruya sera k'a di anw ka se k'a sɔrɔ bi n tɛ kununko yɛrɛ de a tɛmɛna Sajo ka yɔrɔ parce que fɛn bɛɛ bɛ kɛ a bɛɛ bɛ tɛmɛ o fɛ ani baro kɛlɛtigi ka yɔrɔ an ka sɔrɔ ka a sɔrɔ olu fɛ n'o tɛ a tun bɛ faama kunda fɔlɔ a tun ma bɔ yen donc bi min ye Famukɛ ye baaraba o de kalifara la fala ye baara in n'a ye ja yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko hali camion minnu kan ka sécuriser citerne ko ninnu taa ni ka seginw duguw la yɔrɔw la ni binkaliw ni fɛn minnu bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen o de kɔni fuga kɔni ye fuga ye o fala ye o kɛnɛnama o kan ka jɛya kosɛbɛ dɛ donc o baara o de kalifala Famukɛ la an b'an t'o la sa baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin waati laban in na armée ka wulikajɔw senfɛ fala ye an ye a ka sɛbɛn jate Bamaɲɔle ni Jugawale kɛbaa kɔni maa 45 ɲɔgɔnna u ye olu bila ka taa repos éternel la wolomasiri taba ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri min kɛra nin tile laban ninnu na k'a daminɛ nin kalo in tile 23 la ka n'a bila tile 24 na o sufɛla n'o tilefɛla la wulikajɔ minnu kɛra Bamaɲɔle kɛbaa maa 40 ɲɔgɔnna an'u ka minɛn mara yɔrɔw u ka baarakɛyɔrɔw n'u ka minɛnw u bolola minɛnw an'u kun ye bagan o kun y'an ka baganw fana ta ko baganw k'o fana minɛ n'u bolo communiqué in ni baro kɛlɛtigi y'a kɛ DIRPA maaw de y'a bila bɔlɔlɔ sira fɛ fala ye jakɔrɔ wɛrɛ maaw nin kalo in tile 23 min ye wolomasiri tabaw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka taa sɔrɔ Bamaɲɔle kɛbaa b'a fɛ ka ba tigɛ ni maaw ka misi ye misi 600 fala ye u ye o de minɛ u la moto 2 an'u ka bololaminɛn dɔw Bamaɲɔle ni Jugawale kɛbaa camanba de olu fara o ko in senfɛ fala ye ko ni maa dɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ k'u dɛmɛ ko in na duguden dɔw ba tigɛliko ɲuman o de senfɛ sa u nana sɔrɔ armée kɛlen don ka jan da u yɛrɛ ɲɛ Zen komi olu yɛrɛ bɛ se jan da la Zen ta armée de ye jan da olu ɲɛ misi 600 in k'o bɛɛ lajɛlen salo ka b'u bolo min ye Bamaɲɔle ni Jugawale kɛbaa ninnu ye k'u bɛ taa nin bɛɛ lajɛlen de minɛ jaga la jagoyanifin mɔgɔw la o de filɛ nin y'u bolo nin ye u kun t'a to don n'a ye a feere yɔrɔw la wulikajɔ fana kɛra sa fala ye min ye Buguni mara fana kɔnɔna na bi tile kɔnɔna na armée ale ka pankuru kɔni ye wulikajɔ kɛ Bamaɲɔle ni Jugawale kɛbaa min ye Baninfin kɛrɛfɛla la ka taa se Kɔlɔnjɛba fanfɛla ma bɛɛ lajɛlen ye Buguni yɔrɔ ye jɛkulu 2 o tun bɛ ka olu nɔbɔ fɔlɔ kɔni u tugura olu kɔ sa olu tun bɛ moto kan sa Bamaɲɔle ni Jugawale kɛbaaw don min ye pankuru ye a y'olu gosi 15 o binna ye k'olu fa k'olu bɔ baara la pewu jɛkulu 2nan u tugura olu fana kɔ sa fala ye olu fana tun bɛ moto dɔ sanfɛ dɔw fana tun b'u sen na u bɛɛ lajɛlen kun tugutɔ sa yiri dɔ kɔrɔ yaasa ka se ka ɲɔgɔnye dɔ kɛ o yɔrɔ la armée y'olu fana gosi k'olu fana bɛɛ lajɛlen ka ko ban o kɛnɛ kan ye min ye mɔbili dɔ ye o falen kun don mugujugu dama na ɲɔnɔnkaw fɛ Segu marabolo kɔnɔna fala ye armée ye o fana gosi ka t'o bɔ k'o bin min ye Donakaw olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya sa ko mugujugu in kɔni sisi min bɔra a fɛ o b'a yira sa k'a fɔ ko mɔbili in kɔnɔna na maramafɛn cɛjugu olu tun bɛ o kɔnɔ ale ni dugujukɔrɔ mugu dilannaw wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko sa k'a b'a ka cɛdenw fo
wulikajɔ ni baara kɛcogo ɲuman na lakana bɛ se ka sabati cogo min k'a ɲini u fɛ sa bɛɛ ni kelenya cɛ fɔ ni kan bɛɛ maliden bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka baara kɛ ni wulikajɔ ni nin cɛsiri bɛ se ka to senna cogo min k'u ko k'u taalan ye fala ye ko nin bɛɛ n'a ta ko halisa armée bɛ k'a ɲini dugudenw fɛ u k'u sen bɔ bamaciwale kɛbaaw sen na maa minnu bɛ ka taa u dɛmɛ minnu bɛ ka kibaruyaw d'u ma minnu bɛ ka tugu u kɔ hali bi u k'u sen bɔ u sen na sabula sisan waati waleya min sera armée ka wulikajɔ sen fɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ min ye bamaciwale n'u ka wale kɛbaaw ni kɔni b'u cɛla ye i bɛ degun sɔrɔ dɛ donc ko k'o ɲini maaw fɛ maa b'a dɔn k'a fɔ k'i sen t'a la i bolo t'a la armée ka wulikajɔw sen fɛ i k'i yɛrɛ ta ko i fala ye min ye armée k'a labɛnnen don sa min y'an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na nin ye an ka kuma dakuruɲɛ fɔlɔw ye an bɛ taa e fa fɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala ye an bɛ malidenw fo minnu bɛ kɔnɔna na ani minnu bɛ kɔkanna na minnu bɛ message bila ka n'an ma minnu bɛ bataki ci minnu b'an sɔrɔ nɛgɛjuru yɛrɛ la fala ye an b'u bɛɛ fo tile kɔnɔ an bɛ hakilina min sɔrɔ mɔgɔw bolo fala ye n'an k'an b'a jate a ka ca dɛ nin tile laban in na hali sisan an dontɔ n balimakɛ dɔ k'o ma ko Kasim ko est-ce que fɛɛrɛ bɛ Mali gouvernement bolo ko est-ce que u b'a kalama k'a fɔ ko komi bɛ senna bi komi ye finitigilakaw ye k'u bɛ ka fɛn min da mɔgɔw kan ko est-ce que u b'a kalama n ko a ma n ko gouvernement bɛ baara la ko a ka d'ale ye ɲɛmaaw ka bɔ ka kuma dɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna u ka maaw ɲɛbɔ sira la dɔɔni yaasa a ka dɔn k'a fɔ ko komi bɛ senna fala ye dɔ fana ko an bɛ selikɛnɛ jɔ cogo min k'an ka selikɛnɛ jɔ ten ko ka seli ko nka ko gouvernement kana dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen di ko yaasa baara min filɛ nin ye lafiya bɛ se ka don a la cogo min na i b'an ka cɛ dɔ kolotugu masa ale ko in hukumu kɔnɔna na ale bɛna misi 12 ale b'olu fa novembre kalo tile 9 ka dugawu kɛ jamana ye ko min se ye min ye bɛɛ k'o kɛ wa ko ni maa fana sen sera ale kolotugu masa n'o ye Cani Fɔnkɔrɔ ka yɔrɔ la Bamakɔ yan hôpital di Mali kɛrɛfɛ misi 12 in mana fa a bɛɛ lajɛlen a ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ ye fala ye ale fana y'o fɔ an ka maa dɔ bɛ États-Unis ale fana ye weleli kɛ fala ye a ko nin ko bɛ cogo min sɔrɔdasiw ka aran ka jɔ a dan ma station bɛɛ la maa si kana taa k'i bɛ taa maaw jɔlen ka taa maaw ɲɔni ka bɔ yen k'olu tun bolo bonya do karama do k'u to yen nka u bɛ ka min kɛ nin ye ka na ni budanw ye ka na n'u somɔgɔw ye ko ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ fala ye n ko ale fana ma n ko zen n'a ko daminɛna an bɛna filmeli don a la n'an bɛ yamaruya ɲini ɲɛmaaw fɛ ka filmeli don a la dɛ parce que u b'a fɔ ko ka na ni daluya ye daluya tɛ dɔwɛrɛ ni filmeli tɛ o fala ye minnu b'a kɛ sisan k'u filmer k'a yira u ka ɲɛmɔgɔ la u ka jala filɛ nin ye ninnu de bɛ ka nin baara in kɛ yan denmisɛnnin minnu filɛ nin ye bi n'u ye CNJ mɔgɔw ye fala u bɛɛ sɛgɛnnen don bagabagali min bɛ da u kan yen wa Ala k'an kisi nin ko in ɲɔgɔnna min filɛ nin ye tan u ka sɔrɔdasiw ka aran kɛ n'u kelenw yɛrɛ dama jɔr'u ka aran na yen u ka tɔw to olu fana ka jɔ u ka aran na n'u bɛna na ɲɔgɔn foroko ye cogo min mobili 100 lapaseli ni mobili 200 ni budɔnko la a fɔra ko tɔw ka taa yamaruya ta k'u ka budɔn ta olu bɛna na n'a ye u b'a fɔ ko k'a k'u kun o dun tɛ lakana fana sabati kɛnɛ kan ye o de kɛlen don ka digi mɔgɔw la bi taji min yɛrɛ bɛ ka feere bi Bamakɔ kɔnɔ dansi t'a la aw yɛrɛ b'a seereya la bi dɔw ko 7,000 dɔw ko 50,000 20 litres budɔn i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ninnu bɛ nin bɔ min o damandan bɛ jamana in kɔnɔ bi dugu in kɔnɔ bi o de ka ca wa ka tila ka mɔgɔw jɔlen tilebilen kɔrɔ ko dɔw fana bɛ ka nin kɛ i b'i yɛrɛ ɲininka olu ye maliyɛn sugu jumɛnw ye fala ye
waleya hukumu kɔnɔna na an ka politiki bɛrɛbɛrɛ tɔnkɔrɔ n'o ye Adema ye ale secrétaire général Yaya Sangare a ye ministriya kɛ an ka jamana kɔnɔ a ye députéya kɛ a ye journalistiya kɛ an ka kunnafonidi tɔn min bɛ n'o ye radio ta ye Irtel a y'o présidaya fana kɛ Yanfoyilaka don Yaya ko gɛlɛya kɛra cogo o cogo degun kɛra cogo o cogo k'an kana fili an ka kuntilenna ma dɛ k'an bɛɛ maliyɛn de ye fɔlɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ i kɛra yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ ka fɛn o fɛn kɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na i k'a bila i kunna k'i ka plan tɛ se Mali la dɛ k'a b'a fɔ a bɛ segin a kan min ye maa minnu bɛ k'a lajɛ k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ko ani civiliw fala ye k'olu tigiw k'a bila u kunna ko sɔrɔdasi du dɔrɔn tɛ yen du de bɛ yen sɔrɔdasiw bangera du minnu kɔnɔ u bɔra anw yɛrɛ de cɛla an ye ɲɔgɔn sɔrɔ fanga ɲini kama k'an kana ɲinɛ k'a fɔ ko an balima n'an sinjiw de ye finitigiw ye olu de na anw ye kelen maa si ka kuma ni maa si ka lɛrɛko tigɛ o kana to an bɛ fili an yɛrɛ ma Yaya ka kuma na a ko tiɲɛ don ni politiki ko don fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ na ni fanga ɲini ko don fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ na nka bi min ye jamana ɲinini ye ka kɛ ni sariyaw ye ani maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ fɛrɛ jamana yɛrɛ ka dafiri ko olu gurupu fila de bɛ ɲɔgɔn na ale tɛna politiko kuma fɔ yan sabula ale b'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na a b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ sen na ko nka Mali jamanadenw ye jamanadenw sugu min ye fala ye ko se ye jamanadenw ta ye bi se ye jamanadenw ta ye sini maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka fanga kɛ u sago ye k'a fɔ ko u bɛ ŋanamu kɛ ko kana jamanadenw b'u hakili kan k'an ka hakilina kɛ kelen ye maa min ti fɛn dɔn a ti fɛn kalama ale bolo jelika ɲimi de ye diɲɛlatigɛ ye k'a b'a yɛrɛ sɛgɛn nka a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen na sama in na fala ye ko min ye maliyɛn fanba da lajɛlen de bɛ yen minnu tɛ kuma u ti foyi fɔ olu fana bɛ ka an bɛɛ lajɛlen filɛ sa an mana kɛ cogo min na a degun o a tɔɔrɔ o olu de ta ye ko yalama an y'an bila olu nɔ na ka miiri k'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na nin ye a kɔ b'a la wa e min ye ɲuman kɛ o e min ye juguman kɛ o e min bɛ k'a lɛrɛko tigɛ o e min bɛ k'a namara o e min bɛ k'a dilan ka ɲɛ o k'an bɛɛ bɛ k'a kɛ mɔgɔ minnu na fala ye ko n'olu tɛ ka kuma k'an k'an jateminɛ dɛ Yaya ko ale bɛ min dɔn ale tigɛlen don min kan a dalen don min na o ye k'a fɔ Mali ye Mali de ye kɛlɛ min bɛ yen Mali bɛ s'a kɛlɛ la bi a bɛ s'a la sini ale danganalen don o kan o hukumu kɔnɔna fala ye diinɛtigiw bɛ ka laseli kɛ Radio Mali fana sanfɛ an ye fila sɔrɔ bi min ye an ka cɛkɔrɔba Yakubu Dugure ale ni Bozodaga ɲɛma Bozolakaw fɛ Radio Mali mɔgɔw ye kuma d'olu ma an ka jɛ k'olu fana lamɛn. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad sallim. Gɛlɛya o ye duniya dacogo de ye. Inna ma'al usri yusra ni gɛlɛya nana dɔrɔn i b'i jigi lakan de k'a fɔ nɔgɔya b'a kɔfɛ. Fura min bɛ gɛlɛya la o de ye sabari ye. Sabari de ye. Mɔgɔ min i bɛ jɔrɔ Ala ko de la. I bɛ ko ɲuman bɛɛ kɛ Ala kama i bɛ kojugu bɛɛ to yen Ala kama i bɛ yafa i ka hakɛ bɛɛ la Ala kama o ye ni Ala ko dɔn wa n'a sɔrɔ i ka faso ko de ka faso ko fana bɛ i b'a fɛ k'o fana filɛ ka kuma o kan k'o jateminɛ i bɛ jamanaden bɛɛ ka hɛrɛ ani jamana ka hɛrɛ i faso bɛ se ka kunnawolo sɔrɔ dunan bɛɛ cɛla cogo min na i b'o de filɛ k'i yɛrɛ ka intérêt ninnu ka fɛn tɔ bɛɛ to yen o kama et puis d'abord n'i y'o de filɛ e ka hɛrɛ fana bɛɛ bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ min b'a yɛrɛ i kan ka wuli k'i jɔ cogo bɛɛ i faso ye i kan k'i jɔ i faso ye donc faso ye fɛn belebeleba de ye an kana don hali kɔnɔ ka fisa y'an ɲɛ kɔnɔ y'a faso lɔn bɛɛ ka gansan jɔra a faso la kuma tɛ hadamaden donc i bɛ faso ka hɛrɛ de filɛ jamanaden bɛɛ ka hɛrɛ bɛ juma na i yɛrɛ tan ni i b'o jɔ n b'a fɔ maliyɛnw ye dugukolo balawu fɛn fɛn nana i ma n'i miiri kunun na i miiri bɛ taa fana min ka jugu bi ta ye siɲɛ 100 fɛnw de don waati ko da a bɛ na a bɛ tila ka ban sabari de bɛ yen ka tila ka lɔn k'a kɛ ala ko ye karisa nɔ don o bɛ yen ala nɔ don o bɛ yen n'i ye ala ko fara kan dɔrɔn i bɛ lafiya bɛɛ kɛ nin k'i ŋaniya ɲɛni dɔrɔn k'a fɔ an bɛ cogo kɛ nin bɛɛ kɛ juguman si kana se faso ma ala kɛra ye duwawu ka faso ye ibrahima ye duwawu ka faso ye fɛn kelen pe min bɛ se ka bonya faso ye o de ye fɛn fila ye ni ala min yɛrɛ y'aw da nka diinɛ mɛ n y'aw da k'aw sigi yɔrɔ min na o fana bɛ l'a kan o tuma an ka ala wele a ka hinɛ mali la ala ye ka mali filɛ dɔrɔn hinɛ filɛli la
waliba minnu bɛ Tombouctou karamɔgɔba minnu ka jamana kɔnɔ yan nɔ ni dunan bɛɛ y'u comme histoire kɔnɔ ala i ko filɛ ni ka hinɛ filɛ ye ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye ala ka paix don Mali kɔnɔ ala ko don bɛɛ dusukun kɔnɔ an faso an ka kanu mɔgɔ di ka bi bɛ kɛ yɔrɔ min ka cɛ i balo la a ji la a n'a balo la kabasen b'i sanfɛ a sumaw b'i kan a sanjiw bɛ jigin i kan i faw bɛ yen de i baw bɛ yen de i furumusow bɛ yen i denw bɛ yen olu bɛɛ y'u ka ɲɛnamaya kɛ yɔrɔ dugukolo min kan i t'o ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka taa dunan wuli n'i yɛlɛ dɔrɔn i bɛ faso kɔrɔlɔ i b'a kanu fo ka t'i sa n tɛ foyi fɔ maliyɛnw ni sabali tɛ jamana bɛ lahala min na nin an ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɛgɛn ma gɛlɛya min b'an kan gɛlɛya in bɛ se ka ban cogo min an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma faso in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min an ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ k'u dɛmɛ ni duwawu ye k'u dɛmɛ n'an seko ye jamana wɛrɛ t'an bolo ni nin tɛ a y'an ja o yɔrɔ wɛrɛ t'an bolo ni nin tɛ a m'an ja o yɔrɔ wɛrɛ t'an bolo ni nin tɛ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ tant que bɛ ɲɔgɔn minɛ foyi tɛ s'aw la wa Mali bɛɛ maliden bɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ye jamana gɛlɛya ye cogo min sini kɛnɛya min na ala ka to an ka a nɔgɔya a ye o nɔgɔya la quoi ka kɛ an bɛɛ ɲɛna an ka laɲini o de ye quoi. Mali ani irisika bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na min ye irisikaw ka maamafalen dɔw bɛ an fɛ yan fala ye taama na taama in bɛ tali kɛ min kan o ye tajiko ye dugujukɔrɔ nafa ko ale ni alikama ko jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye ale maa ninnu bisimila bi Kuluba faama sigiyɔrɔ la u ka minisiri min bɛ yen an ka jamana minisiri min bɛ yen n'o bɛ jagoko kunna Aluseni Sanu ale ni dugujukɔrɔ minisiri n'o ye Amadu Keyita ye olu tun bɛ jamanakuntigi ale nagakɔrɔla la o ko ninnu baaraw la irisiw fan fɛ sa min ye Dr Alex Kolikov ye ale tun bɛ yen u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ o soba min bɛ yen n'o ye direction africaine ye ale de ye o ɲɛmaa ye Simon ale ye Sorma n'o o kan ka sigi sa an ka raffinerie o bolofara min kan ka sigi min bɛ irisilakaw fɛ yen ale ye o ko ɲɛmaa ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen bannen sa ɲɔgɔn yew bannen min ye irisilakaw ye u ye tanuni kɛ ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmaa ma k'a yira sa k'a fɔ k'olu ka nali kɔni bɛna n'a to para ɲabakɛ nin waati in na Mali ni irisi ka bolo di ɲɔgɔn ma na u ko sa ko u ka kumaw ye tali kɛ mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye ka taji kɔni k'o ɲini k'o di Mali ma n'o ye pétrole ye ka taa se engrais ma n'o ye nɔgɔ ye ale ni alikama n'o ye blé fala ye baara in sa Mali ni irisi kɔni kun ye nin kuma in fɔ min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ale ka taali laban na irisilakaw fɛ yen u ka ɲɛfɔliw la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali minisiri n'o ye Aluseni Sanu ye ko ale ye ɲinini k'u fɛ sa k'a yira sa ko min ye tɔni 10,600 160 ko ka o ɲini ka se 200,000 ma min ye pétrole ye o ka se ka na cogo min na an ka jamana kɔnɔna na min ye 200,000 in ye sa k'o kɔni bɛna kɛ yaasa ka se ka Mali jamana dɛmɛ a ka se k'a ka sɔrɔ ale yakubaya min ye Koliyov ye a y'a yira sa k'a fɔ k'u y'u sinsin min kɔni kan kosɛbɛ bolo ni ɲɔgɔnma ye ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka teliya cogo min na min ye Mali jamana ye ale ka laɲini fɔlɔ kɛra mun ye jɛrɛ in senfɛ o ye pétrole ko ye o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na joona u y'a yira sa k'a fɔ ko farafinna bi kɔni olu ka baaraw kɛyɔrɔw ka ca kosɛbɛ nka Mali bɛ jamanaw fɛ jamana minnu n'u ka jamana yaasa hakilinaw bɛɛ bɛ se ka kɛ kelen cogo min raffinerie min kan ka sigi sa o bolofara min bɛ irisilakaw fɛ yen n'o ye Sorɛn Mali ye o y'a yira sa k'a fɔ ko ko bɛɛ lajɛlen kurumokali bɛna kɛ sɔɔni u ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko conseil d'administration ko kan ka kɛ yan novembre kalo nata la irisilakaw bɛɛ lajɛlen bɛna na o ko senfɛ yaasa min ye sanuko yɔrɔ in ye ne raffinerie ye ale kuma fɔlɔ ba ka se ka sigi sen kan usine yɛrɛ baarabaw sa olu ka se ka dan tigɛ ka se ka baaraw k'olu daminɛ ɲɔgɔnye in senfɛ sa min ye jamanakuntigi ye a kɔni y'a sinsin ka sa k'a fɔ ko Mali kɔni bɛ taa sira minnu nɔfɛ bi min ye wolomasiri tabaw ka sira tɛmɛnen kɔfɛ sa o ye kuranko bɛ se ka sigi sen kan cogo min baloko
ale ni dugujukɔrɔ nafa olu bɛ se ka yiriwa cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la minɛnw ka sɔrɔ bi Mali yɛrɛ bɛ se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn cogo min na ani ka se k'u ɲɔgɔnnaw kɛ an fɛ yan degeliso olu kana ka sigi a ko senfɛ i n'a fɔ a y'a laɲini cogo min na ani Vladimir Putin kɛlen ka ɲɔgɔn ye sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo Mali yɛrɛ bɛ se k'i sinsin a yɛrɛ kolo la cogo min na ka wuli ko an ka laɲiniba o y'o ye Asimi ale ka dantigɛli y'o ye Falaye silamɛ diinɛw k'a fɔ silamɛ jamanaw olu ka lajɛ bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ farafinna an fanfɛ bolo fɛ ta o kan ka kɛ Mali la yan min ye Organisation Internationale de Islamique ye n'o ye OCI ye farafinna ta k'olu kan ka jɛrɛ jɛkulu belebeleba kɛ sɔrɔ yakubayali ko la sa a bɛ fɔ min ma sa ko Forum d'investissement OCI en Afrique baara in kɔni u ka lajɛ 50nan senfɛ sa u y'a yira sa ko Mali de sugandira a kana kɛ Mali ale jamana kɔnɔna na yan Premier ministre maa minnu kan ka ko in labɛn a y'olu wele ko baara bɛ cogo d'u bolo sabula don in yɛrɛ sera ka ban koyi décembre kalo tile 2 ka taa bila tile 4 na Bamakɔ bɛna na fa ye ko dakɔnɔɲi sabula min ye maa 700 ka bɔ jamana baden na farafinna kɔnɔna na n'o ye silamɛ jamanaw ye olu de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ sɔrɔko ta nasira fɛ bayɛlɛmaliko ta nasira fɛ sinsiniko ale ni bolodi ɲɔgɔnmako ta nasira fɛ Premier ministre ko sa k'a kɔni bɛ min ɲini lajɛ in ka labɛn ka ɲɛ Mali ka tɔgɔ duman sɔrɔ a la min ye jɔyɔrɔko ye o ti koba ye nka min ye dunanw ye o bisimilacogo ɲuman u k'u labɛrɛbɛrɛliko ɲuman an yɛrɛ fana kan ka bɔ cogo min na ka ɲɛfɔliw k'an ka fɛnw na n'an ka baarakɛ bolo la k'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ ka ɲɛ kumaw tacogo ni kumaw bilacogo ani an ka laseliw kɛcogo n'an yecogo bɛɛ lajɛlen k'a b'a ɲini u fɛ sa an k'o dilan ka ɲɛ ka fara ko yɛrɛ labɛnko ɲuman fana kan cɛkulu minnu fana bɛ na sa olu ka sigiyɔrɔ ko u ka baarayɔrɔ ko minnu ni minnu kan ka ɲɔgɔn ye ko k'a bɛɛ dantigɛ k'a fɔ a ye yanni nin kalo sa in cɛ Falaye Premier ministre y'a ɲini fana minisiri fɛ sa n'o ye Musa Galabu ye a ko b'ale min bolo a k'a jija sa baara in a ka kɛ Mali ka tɔgɔja o ka sɔrɔ a ko senfɛ baɲumankɛ tɔn bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Fondation Frédéric Numan Falaye ale ye san 30 san 15 sɔrɔ Mali kɔnɔna na yan san 15 baara kɔfɛ sa k'u b'a fɛ ka ɲɛnajɛ sigi sen kan ka san 15 in k'ale ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ baɲumankɛ tɔn in sa ale ka baara bɛnnen don min ma kosɛbɛ o ye maraw kɔnɔnaw la sa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na n'o ye mara kɛcogow ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ale ni jamanadenw ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa se bolofaraw bɛɛ lajɛlen ma min ye Fondation Numan ye sa farafinna an fanfɛ bolo fɛ a ɲɛmaaba min bɛ yen sa n'o o nana taama la an fɛ yan Alexandra Els ale ye ɲɛfɔli kɛ u ka baaraw la san 15 in kɔnɔna na u ye mun kɛ Mali la u sera ka mun sigi sen kan baara jumɛnw sera ka ɲɛ u bolo yɛlɛmali minnu bɛna kɛ u fɛ sa yaasa ka se ka sifinw to u yɛrɛ ka kɛ u ka baaraw dayɛlɛli ye ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ yɛlɛmakocogo kuraw ye k'u bɛna baara kɛ o kan Premier ministre ye u fo u ka nali la ka na nin baara in kɛ Mali kɔnɔ a kɔni y'a ɲini u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Mali fana ka kuntilennaw n'a ka tabiyaw n'a ka taabolow de fana bɛ yen nin waati in na u k'u hakili to o la sabula fɛn o fɛn bɛ yen n'a tɛ Mali nafa o baaraw olu tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ an fɛ yan Falaye n'an bɔra an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen station kura dɔ ko o dayɛlɛla Kulukoro a ko ɲagari bonyana kosɛbɛ alamisa don o tɛ kununko ye sa wa bɛɛ lajɛlen bɔra sa ko ko lala an na taji sɔrɔ nin sen in Falaye ko taji kun fɔlɔ o kɛra faso ka cakɛdaw kun o y'a sɔrɔ maaw taara u jɔ ye kabini sɔgɔmada gejo fo ka taa se wulada sumalen ma sa taji kɔni station kura in a kɔni ye taji di sa fo ka taa fana ta ban pewu e ko Bamakɔ dɔ ma taa nin na ye yanni Kulukoro man jan o Falaye ko taji feerelibaliya budɔn kɔnɔ a kɔlɔlɔ bɛ ka se baarakɛla misɛnninw ma yamariya sɛbɛn mun fɔra sa ko k'o di bɛɛ lajɛlen to tayɔrɔ dɔn nka min ye maa caman ye bolola baarakɛlaw olu bɛ damakasi la hali bi k'olu kɔni ka gurupu olu jɔlen don bidɔn n'u taara n'a ye stationtigiw tɛ sɔn k'a k'a kɔnɔ nka min ye sɔrɔsilakaw ye olu bɛna a bɛ k'olu kun o fana ye gɛlɛya ye ko in na nin tile laban in na sa maa caman y'a jira sa k'a fɔ k'u ye munumunu salo kɛ fo k'u sɛgɛn o la sa u kɔni y'a ɲini fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ sa sɛbɛn bɛ di cogo min na boulangerie-tigiw min ye tailleur ye ka taa se bolola baarakɛla tɔw ma olu bɛɛ lajɛlen y'a jira sa k'a fɔ ko min ye taji yɛrɛ sɔrɔli yɛrɛ maritaba ye fɔlɔ n'a fɔra ko aran seri ma k'a tɛ k'i ka budɔn fana kɔnɔ k'o dusukasi ka bon n'a tɔ bɛɛ lajɛlen wa sa k'olu kɔni b'a fɛ sa sɛbɛn bɛ di yɔrɔ minnu na u ka halisa ka laseli kɛ a bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min sifinnaka minnu bɛ yen n'o ye CNG maaw ye Falaye k'u bɛ wulikajɔ ni baara minnu na u bɛ lafaamuyali minnu kɛ ka maaw bilasirali min kɛ sa k'o fana kɛcogo fana ka ɲi kosɛbɛ nka min ye u ka ɲɛmaa ye n'o ye Sori Ibrahima Sise k'ale y'a jira sa k'a fɔ ko u bɛ kibaruya minnu di o kibaruyaw kɔni danaya b'u la sabula ɲɛmaaw bɛ mun d'olu ma ale ni stationtigiw u b'o o de fɔ maaw ye kununko a yɛrɛ ye kuma in ɲɛfɔ an yɛrɛ fɛ yan Falaye an ka minisiri n'o ye kunnafonidi minisiri Falaye ale tun bɛ ORTM kɔnɔna na bi
arajo ni television a taara ka t'i ɲɛda olu kan u bɛ baara kɛ cogo min yɛlɛma minnu ko b'u kɔnɔ anu b'a fɛ ka falen minnu kɛ ka t'i ɲɛda o bɛɛ lajɛlen kan min ye Alhamdu Agi Iliyɛni ye a yɛrɛ ye Poyikan Poyi jɛmukan min bɛ kɛ arajo Mali sanfɛ a sen donn'o la n'Ala sɔnna a ma sini a ye min fɔ o la an n'o da maaw tulo kan Gawokaw fɛ yen sa denmisɛnninw bɛ dumuni kɛ yɔrɔ min na kalanyɔrɔw la n'a bɛ fɔ o ma ko cantine scolaire kɔngɔ na kumakaw olu ta o sigira sen kan Awusa Fula ni ale fana kɔnɔna yen baara ninnu kɛra ye min ye kalanso min bɛ sa n'o ye Kɔngo Mamunu ye n'o ye Awusa Fula ni kɛrɛfɛla la sa u y'a jira sa ko nin kalo in tile 23 n'o tun ye kunungo ye u ye baara in sigi sen kan sabula min ye cantine scolaire ye ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ denmisɛnninlakaw olu ka baloko la kuma tɛ an ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ min ye maa caman bɛ yen denmisɛnninw ka kalan colocololi ni a bilali bɛɛ lajɛlen bɛ b'o la min ye kalanso in ye a ɲɔgɔnna bɛna kɛ Guzurekaw fɛ n'o ye cantine scolaire ye a ɲɔgɔnna bɛna kɛ Guzurekaw fɛ yaasa ka se ka denmisɛnninw dɛmɛ u ka se ka taa kalanyɔrɔw la dumuni ko o kana kɛ u ma gɛlɛya ye ka dɔ fara maaw ka dɔnni kan n'o ye sifinnakaw ye baara minnu bɛ u bolo a n'u yɛrɛ bɛ fɛ ka baara minnu sigi u yɛrɛ tɔgɔ la o ye kalansen ye Kayikaw fɛ yen Kayikaw ka CNJ bolofara min bɛ yen sa ale kɔni bɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen bi n'u b'a fɛ ka baara kɛ yiriwaliko ta nasira fɛ min ye ka se ka u ka sigidaw k'olu yiriwa ka baaraw sigi sen kan ka baara di maaw ma ko dɔgɔkun 4 kɔnɔna na sa u bɛna na nin baara in sigi sen kan yaasa ka se ka taa ɲɛ min ye waleya in bɛɛ lajɛlen sa ale bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo o hukumu kɔnɔna na o hukumu kelen fana kɔnɔna na Kajolokaw fɛ yen maa 109 olu de kɔni taara sa ka furakɛli kɛ olu la furakɛli min bɛ tali kɛ u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ tan cogo min na cɛnimusoya banaw yɛlɛmaliw ma u y'a jira sa ko jɛkulu minnu bɛ ka nin baara ninnu kɛ u kɔni ye cɛ 63 ta muso 46 k'a bɛɛ lajɛlen sa maa 195 u y'olu de ta min ye cɛw ye sa ko olu tun ye 107 ye musow ye 88 ye waleya in kɛ kun ye sa cɛnimusoya bana minnu bɛ yɛlɛma ka se k'u tanga o ma furaw k'olu fana d'u ma u bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na kɔkan kibaruyaw la Fala ye Burkinakaw fɛ yen sa a bɛ fɔ ma ko Tour du Faso n'o ye nɛgɛsoboli ye o tako 36nan o daminɛna bi jumadonyaba in na a yɛrɛ sa ka fɔ ko min ye jɛkulu kɔni 12 de bɛ a la jamana 10 olu de kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kɛnɛ kan Bamakɔkaw fɛ yan sa dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔdasiw ka gun kan olu ka jɛrɛ n'o ye cɛncɛnfugataw ye sa o baaraw bɛ sen na yan laɲini ye min ye sa u ka jɛ k'u kuntilennaw kɛ kelen ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Nizeriyakaw fɛ yen olu ka jamana yɔrɔ min bɛ n'o ye Borno ye ale ni Yobe k'a jira la sa k'a fɔ ko min ye Bamansi wɛrɛ n'u ka wale kɛbaa kɔni maa 50 u y'olu fa o yɔrɔ la ka kɛ ni Boko Haram ale ka wulikajɔw ye Senegalikaw fɛ sa u ka jamana kɔnɔna na polisi minnu bɛ yen n'o ye polisi spécial maaw ye ko u y'olu bila ka taa aire de Congokaw fɛ yen Nations Unies ale ka wulikajɔw la halisa Senegalikaw fɛ yen Senegal jamana k'a bɛ ka CFA wari miliyari 6 o de ɲini yaasa ka se k'a ka sɔrɔ k'o yakubaya ka taa fɛ min ye kɛnyɛrɛyew ye ko se ka olu dɛmɛ ale ni bolola baarakɛlaw olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na Côte d'Ivoirekaw fɛ yen kalata tako fɔlɔ k'o ye sini ye nka min ye Côte d'Ivoire ye k'a kɔnɔna kalalen don kosɛbɛ maa caman bɛ yen k'olu b'a fɛ k'u yɛrɛ minɛ kalata in na nka min ye kunungo ye sa ko maa dɔw bɛ yen Fala ye olu ye camion 5 o jeni k'o ban pewu maa minnu don sa ko jɛkulu marafatigila ko dɔnbaliw don min ye Dabu ale ni Grand Lawu o ni ɲɔgɔn cɛ ko waleya in ale kɛra ye Benengaw fɛ sa maa minnu bɛ yen n'olu ka kalata ɲɛnabɔ n'o y'u ka cour constitutionnel ye ale y'a jira sa ko cɛbɔ 3 kɔni k'olu ka sɛbɛn tɛ se ka minɛ cɛbɔ 3 in na sa fanga Ngwaradabaw ka parti politique belebeleba min bɛ yen olu ka cɛbɔ bɛ o la ko sen tɛna na ye kalata nata in na Tchadikaw fɛ u ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Succès Masara ye ale ka sɔrɔladonbaw n'o y'a ka avocat ye sa olu y'a jira sa k'a fɔ k'u k'a lajɛ ka fiɲɛbɔda d'a ma sabula ko a fari ko o man di a la Afrique farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Camerounkaw fɛ yen Cameroun sa u y'a jira sa k'olu kɔni b'a fɛ sa ka min ye panneau solaire ale ni kuran bɛ se ka di ni ji ye baraji minnu na Fala ye k'u b'a fɛ k'olu 6 sigi u ka jamana kɔnɔ yanni san 2026 kɔnɔna na yaasa jamanadenw bɛ se ka baara kɛ cogo min na lafiya la nka bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don ko in na sabula k'a musakako kɔni a tarawuli ka bon kosɛbɛ Gabɔnkaw fɛ yen Chinois ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bayɛlɛmaliw kɛ ani u bɛ dugujukɔrɔ nafaw bɛ baaraw kɛ olu bɛ baara la Gabɔnkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Gabɔnkaw ka manganɛsiw n'u kan ka olu bɔli baaraw kɛ Chinois ninnu kɔni k'u ni Gabɔnkaw bɛnna fɛn caman na a tɔ tora ka sɛbɛnw tɛgɛnɔ bila République démocratique du Congo sanji ye tiɲɛniba de kɛ yen maa 6 o de fatura min ye Gwa 200 olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara jiwoyo fɛ u ka jamana fan min fɛ sa n'o ye Malemba Nkulukaw olu fɛ yen n'an bɔra yen Afrique du Sud Fala ye
u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Jacob Zuma ye k'u ye ale ɲangi tuguni koyi sefa wari euro wari miliyɔn 1 k'a k'o sara ko sabula a y'o ta k'o don a yɛrɛ ka kiiri baaraw la k'o kun y'a tɔgɔla baara ye jamana ɲɛmɔgɔya baara ko o kun t'o ye Jacob Zuma ale kɔni nɔfɛ ko k'olu ka ca kosɛbɛ sabula nin waati in na maa min don k'a to jamanakuntigi la fala ye ale kun tɛ fɛn bɔ fɛn na koyi a kun tɛ dɔn i ɲɛ bɛ Jacob Zuma na a ma kalan o ani Nelson Mandela ye kaso de kɛ ɲɔgɔn fɛ Mandela de y'a kala kaso kɔnɔ donc o min kɛra o danaya min kɛra a kan o ye jɔyɔrɔba d'a ma parti kɔnɔna parce que Mandela kasoladen ɲɔgɔn don quoi mais k'a fɔ ko ka taa kalan kɛ université ba ninnu ni fɛnw na a m'o kalan kɛ mais u ka jamana fana kɔnɔ tabiya minnu ka gɛlɛn u ka jamanadenw ma Zulu ka ko a y'olu matarafa kosɛbɛ sabula maa b'a muso da dɔn yɛrɛ a ye muso ta dɛ nka ale kɔni kun ka sira tɛ président de ye protocole ko ni fɛn ninnu ale ka siraba ma ko la o la u ka wasabulon ye a wuli ka bɔ yen ka maa wɛrɛ bila a nɔ na Irisilakaw olu ni Ukraine u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye Ukraine yɔrɔ caman minɛ nka sa ko min ye waleya in ye ko a bɛna to sen na nka kumaɲɔgɔnya sa k'u bɛ k'o ɲini Trump y'a yira sa ko ale kɔni bɛna ɲangini ta ka ɲɛsin Irisilakaw ka pétrole ma ni maa ma k'i b'o sa ko i bɛna degun sɔrɔ Irisikaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni kun labɛnnen don k'o kɔnɔ ka ban min ye Trump ale ni Vladimir Putin ka ɲɔgɔn ye min kan ka kɛ fala ye k'u tɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko nka ko min ye Maison Blanche maaw ye k'u b'a fɛ zen fɛn ka fu ye u bɛ se ka min faamu min tɛna kɛ lamunumuni ye Japon ni Irisi k'olu fana kan ka u bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɛnkan dɔ sɔrɔ min ye kɔbolo dɔ bɛ babolo dɔ bɛ sa ale ni gun dɔ o kɛlɛ nɔfɛla ka taa min ye Japon ale worodugu yan fan fɛ ko bɛnkan kun ɲinina o waati in kɔnɔna na a bɛ san 10 bɔ a ma se ka sɔrɔ nin waati in na sa ko bɛn bɛ ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Kore ni Irisi o hukumu kɔnɔna na min ye Kore du Nord ale cɛden minnu taara Irisi dɛmɛ a ka kɛlɛ la n'u fatura k'u ye monument belebeleba dɔ jɔ olu tɔgɔ la piyɔnɲigankaw fɛ yen Kim Jong Un y'a yira sa k'a fɔ k'o tɛ foyi bɔ u ka wulikajɔ la ka Irisi dɛmɛ a ka Ukraine kɛlɛ in ale hukumu kɔnɔna na fala nin bɛ dan sigi an ka bi su na kibaruyaw la kibaruya minnu dira e yɛrɛ fɛ ani ne n'Ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɔnɔna na sa nɛgɛ kanɲɛ 12 waati n'o ye midi ye Ala ka su hɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ i Keyita. Assalamu alaikum. On peut les inviter à l'association Solidarité Humaine de la journée culturelle là. Le 26 octobre 2025 à l'adresse 4 rue de Babeuf 93 100 Montré. Quel nous artistes charmants et des juristes qui vont venir vous éclairer sur certaines nouvelles lois. Votre présence est vivement souhaitée. À très bientôt.